Bakuruba kunnafoni fila ye bi o de ye k'aw ladɔnniya a fɔlɔ fɛn min ye Mali jamana finitigiw ye u ye wulikajɔbaw kɛ ka ɲɛsin jamana in juguw ma minnu ni olu ye dansago wale cɛjugu ta ka ɲɛsin jamana in kɔnɔna fan dɔw ma an b'a jira aw la k'a fɔ ko finitigilakaw ka wulikajɔ fanga bonyara kosɛbɛ o la Mali jamana denw lakanani siratigɛ kan bakuruba kunnafoni kun filanan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kulu minnu ale sigilen don Sherifula kɛnɛyaso labaarali kama u bɛ wulikajɔw la cogoya min na ka se ka dɔgɔtɔrɔso ninnu lahalaw dɔn ninnu ye an donkan ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ. Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma ni waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ nin bamanankan kunnafoni wagati selen walala bɛ ka minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ni kuma selen aw danga na i n'a fɔ an ye aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye Mali jamana kunnafoni dumanba tɛ a kɔnɔ Mali jamana finitigiw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin jamana in jugu ma minnu ni olu ye dansago wale cɛjugu ta ka ɲɛsin jamana in fan dɔw ma o kadara kɔnɔ an n'an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o kan karamɔgɔ i bisimila kɛnɛ in kɔnɔ. Maraba Fatumata Kane. Ayiwa Fatumata Kane an bɛ a da limanaw tulo kan k'a fɔ ka bɛn ni sebiri avril kalo tile 25 ye Mali jamana ka daminɛ Faba dafɛlaw Kati ka taa se Sevare Gao ani Mopti ni Kidal Mali jamana jugu minnu ni maramafɛn kun bɛ ɲɔgɔn na u ye wulikajɔ kɛ ka a yɔrɔw caman sɛgɛrɛ Mali surasiya ɲɛmaayaso ni o ye état-major général des armées ye a ye kunnafoni di kɛ ka jira k'a fɔ kulu maramafɛntigi ninnu y'u ɲɛsin Mali surasiya daga yɔrɔw de ma ani Mali nafasɔrɔ sira dɔw mugu kunkanbaw bira ka mɛn sɔgɔmada joona cafuluka muluka kabini o kɛra sa Mali lakanatigilamaaw ni o ye forces armées maliennes ye u ye wulikajɔ kɛ teliya la ni ka jugu kunbɛn minnu ni maramafɛn kunbɛn ɲɔgɔn na jamana kama ka se ka u koron ka u dasa Mali surasiya ɲɛmaayaso ko bibi na a bɛ da Malidenw tulo kan k'a fɔ maramafɛntigi ninnu caman fara bi Mali surasiya ka wulikajɔ sababu la larawuli ni o ye opération de ratissage ye o ye ka mɔmɔni kɛ hali bi minnu zɛnɛgɛ sera ka u ta ka dangɛ n'u don bɛ wo min na ka u wɔgɔbɛ ka bɔ o wo ninnu na o opération de ratissage de bɛ senna bi Mali fan caman bɛɛ Mali surasiya ɲɛmaayaso ko a bɛ da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ni ka ɲɛmadali kɛ hali bi ka kɔlɔsili kɛ ka sababu kɛ finitigilakaw n'u jɔyɔrɔ don jamanadenw fana ni u jɔyɔrɔ don nka bɛɛ lajɛlen k'i hakilina tigɛ ka fɔ Mali surasiya bɛ wulikajɔ la min bɛ se ka to a bɛ dangari jugu la cogo min o la Mali jamana ɲɛmaaw ko hali bi u bɛ a ɲini jamanadenw fɛ tiɲɛ dɔw bi kunnafoni carincogo ka ca ka sababu kɛ bɔlɔlɔ nasara kɛli ye k'o nɔgɔya nka a bɛ ɲini jamanadenw fɛ jabɛ jala o kana cari ka sababu kɛ ja caman bɛ minnu ni tiɲɛ bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ tiɲɛw tɛ jakɔrɔw bɛ se ka taa ka u cari k'u kɛ i n'a fɔ u kɛra bi ni ka maaw bɔ u taabolow kan u ko o ja cariziya ninnu ma ko propagande ko jamanadenw k'u janto o ja ninnu na jago ja bɛ yen n'a bilara f'a ka sɛgɛsɛgɛ de wa ni mago bɛ kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ yɛlɛ la a wɛrɛ o sɔrɔ yɔrɔ fana donnen don o ye Mali surasiya ɲɛmaayaso ye ni o ye Fama ka jate lakana ko nasira fɛ a bɛ se ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen min ye Kati ta fa ye Kati baba kumanda ni o ye préfet ye ale yɛrɛ ye laseli kɛ k'a fɔ bibi in na Kati n'a lamini jamanadenw bɛ se k'u hakilina tigɛ ka sababu kɛ Mali surasiw ye wulikajɔ min kɛ u ye jugu dansira la ni ka jugu ka ko caman jɛ a bolo ko bibi in na ko in bɛɛ lajɛlen kɔni lasago bɛ a bɛɛ dasa an bɛɛ bi ka sababu kɛ sɔgɔmada yanfan in fɛ Kati kaw wulila ni mugu kunka de ye nka min ye lakanatigilamaaw ka wulikajɔ ye o kɛra sababu ye ni ka ko in dan zera la o kuma na min ye foli ye k'a b'o lase kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kati Mali jamana finitigilakaw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kati ka denw sifinnakaw
u ye wulikajɔba kɛ bi kabini ko in kɛra maa si ma sigi bɛɛ tun b'i sen k'u ka dɛmɛ don ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma kunnafoni minnu bɛ se ka sɔrɔ jugu kun kan k'olu lase lakana tigilamɔgɔw ma ko u jɔyɔrɔ bonyana Mali finitigilakaw da fɛ bi Kati kɔnɔ ko k'o bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Kati ma. Fatumata Kane an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka kunnafoni dilenw ye o ye ninnu de ye ka da an lamɛnbaga ni an filɛbaga bɛɛ lajɛlen tulo kan. Hakili b'a la k'a fɔ lamɛnbagaw ye faamuyali caman sɔrɔ a kan ka d'a kan fɛn min ye kuma ninnu kelen-kelenna bɛɛ ɲɛfɔra bamanankan na tulunkan na o faamuya ka di karamɔgɔ ko don an b'i yɛrɛ fo ka da o kan ani fana ni k'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in basigi ani kolosuma badabada Ala k'o don Mali jamana kɔnɔ an ye faso Maliba kalifa Ala ma ka waleɲuman dɔn foli kɛ i yɛrɛ ye i ni ce i ka baaraw la. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Cherif la voyage ye ale ye formation dɔ labɛn ka ɲɛsin a ka hijidenw ma hippodrome na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra yen de commune 2 kɔnɔ Bamakɔ a baara ninnu kɛra ka bɛn sibiri avril kalo tile 25 de ma ka ɲɛsin a ka hijidenw ma hiji baara olu kunkan kow de don ɲinan san hiji Cherif la jabaraniso tɔgɔla Samayira Sanogo ni Seydou Ɲare de tun bɛ an ka janga o sɔrɔlenw ɲamada ɲɔgɔn fɛ. A kɛra laada ye ka sanga ni a ɲɛnamaya ne san o san ni kɛnɛ in dɔntakawuya kɛnɛ don ɲɔgɔn lafaamu kɛnɛ don ɲɛfɔli ye ɲɔgɔn ye o kɛnɛ don min hakilina taba o de ye groupe Cherif la voyage ye a bɛ taa ka ɲɛsin alisilamɛw ma minnu ye dannaya ta ka da o kan walasa ka taa silamɛya jɔsen 5nan baaraw danganamaya a laɲini ye min ye o de ye ka se ka ɲɛfɔli jɛlenw kɛ o ye yan heji baaraw kɛcogo ɲuman na n'o sera manga jamana kɔnɔna na. Taamadenw bɛna bɔ yan nɔ u bɛ taa yɔrɔ la u tɛ yɔrɔ min cogoya dɔn u bɛ taa bato min fana kɛ k'a kɛcogo n'a bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka o ɲɛfɔ u ye an bɛ o kɛnɛ de kan o kɔnɔna na ɲɛfɔli bɛ kɛ u ye kabiri u ma bɔ yan nɔ u kan ka labɛn jumɛnw de kɛ u kan ka préparation minnu kɛ voyage yɛrɛ kama o bɛ yen fɔlɔ komi an bɛ taa yɔrɔ minnu na minɛn minnu kan ka don ani fɛn minnu man ka taa yen nɔ ka o ɲɛfɔ taamadenw ye avion kɔnɔna ka explication d'u ma o la n'an sera Madina fana kunbɛlikɛlaw bɛ minnu b'u kunbɛn ka taa n'u ye hôtel la an'u kan ka baara minnu kɛ ka olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na taakun yɛrɛ ye min ye kosɛbɛ ni o ye bato in ye ka o de walawala ka o de ɲɛfɔ u ye kosɛbɛ. A masirila ni ladilikanw ɲɛfɔliw ani jirali kɛlɛ ye o la ni eji kɛcogo ɲuman baaraw ye ka daminɛ Mali kɔnɔ fɔ magan jamana kan walasa hali bi baara min ni o bɛ taa a la a ɲɛdɔn ka ye o la a ka kɛ a kɛcogo la janko a ka se ka o nafa. O kɔnɔ a bɛ daminɛ tuma min na a tun tɛ tan mun y'a se tan nɔ a bɛ baara min na wala faamu sɔrɔla mɔgɔw fɛ hijidenw fɛ hiji baarakɛla yɛrɛ fɛ ka se ka ko ba yɛlɛmɛ k'a se degré la wa an b'a dɔn nafa min b'a la manamana tɛ dɛ parce que asasila Cherif la sisan Mali bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ yen asansi wɛrɛ b'a dɔn hijidenw bɛ bɔ ka taa asasila Cherif la yɛrɛ fɛ o b'a fɔ a bɛ kun di bɔli ka so i donni ka so i bɛ tɔɔrɔ minnu fɔ hiji ani degun minnu fɔ a kɔnɔ i t'a si ye ni hɛrɛ tɛ o bɛ asan jumɛn na o asan Cherif la de baarakɛla minnu bɛ bila hijiden ninnu yan a bɛ komi hijiden ba o de o fa o de e mago bɛ jɔ fɛn fɛn na a ka ɲɛnama kɔnɔ a b'a fɔ ye a b'a dilan ye tɔɔrɔ tɛ sɔrɔ la foyi tɛ sɔrɔ la. O nisɔndiyalen ani o nimisi wasalen ka sanga ni ɲɛfɔliw jɛlen kɛlen ye o ye fo ka se lafaamuyali caman ma min sɔrɔla o fɛ maa minnu ye dannaya ta ka da Cherif la voyage kan u ye a yira k'a fɔ olu ma nimisa fiyewu a sugantili la wa faamu sɔrɔla o fɛ a lawaleyali o na kɛ. An ye faamuyali caman sɔrɔ formation in na a kɛlɛ komi tile kelen formation tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ formateur ninnu fo ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo ale min ye nin baara in bɛɛ sababu ɲuman ye i bɛ agence caman ye tile 3 walima dɔgɔkun kelen mais k'a daminɛ sɔgɔmada la ka se sisan ma vraiment an ye faamuyali camanba de sɔrɔ a kɛlɛ komi an bɛ magan yɛrɛ heji kɛnɛ kan an bɛ guidew fo k'u barikada Ala k'u dɛmɛ u ka baara la u bɔla ka a ɲɛ yira an na cogo min na ni Ala sɔnna an ye faamuyaliba sɔrɔ a la wa n'an sela heji kɛnɛ kan an b'an cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na u ye minnu ɲini an fɛ kabiri sabaliw la kabiri baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman na nisɔndiya ni farifoni
ɲɔgɔnye ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni ala sɔnna ma an b'an se k'a la. A nisɔndiyalen maison du haji ka nɔrɔbila kɛnɛ kan a ye nin baara in sɛbɛ kɔrɔ tanu ni k'a tare min b'a la ka kɛ groupe Cherif la voyage fɛ ka ɲɛsin o ka ejidenw ma ni ka sɔrɔ k'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni serialikanw jɔlen ye ka ɲɛsin groupe Cherif la voyage baara kɛcogoya ɲumanw ma. Ne yɛrɛ ka seereya min ni y'a kɛ ni ala ni ɲɔgɔn cɛ bi tɛ dɛ a ma kɛ bi tɛ salon tɛ salon na sini tɛ a bɛ san caman bɔ walahi ala ye n seere ye n'i ye Mali hijiden bɛɛ lajɛlen jɔ yɔrɔ agences de don groupement de don nka kolon na ani majigin na ani discipline na i tɛ sirifila voyage ɲɔgɔnna hijiden ye Mali hijidenw na o ye n ka seereya ye n ye min ye hiji kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan Medine Mina Arafa Muzdalifa Alkaba kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n yɛrɛ ye mun seereya san caman kɔnɔna na i bɛ maa minnu ni basigi ni mafa ye hijiden ye kabakomɔgɔ ye mais i bɛ yan cogoya min na a n'a bɛ Makan kɛnɛw kɔnɔ cogoya min na kelen tɛ dɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la i b'a jateminɛ k'a fɔ sifila u ka encadrement u ka encadreurs tiɲɛ yɛrɛ la n t'a dɔn dalilu mun b'u bolo dɛ nka u bɛ se k'u ka hijidenw maîtriser tiɲɛ yɛrɛ la nin ye n yɛrɛ ka seereya ni ala ni ɲɔgɔn cɛ k'a da diɲɛ bɛɛ tulo kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni silamɛya jɔsen 5 la baaraw lawaleyali ye o bɛ ejiden 443 bɔ ɲɔgɔn kɔ minnu ye danaya ta ka da groupe Cherif la voyage kan ka bɛn ni ɲinan san ye maa kun fɔlɔ olu ka taali bolo daminɛ ka bɛn mɛ kalo tile 3 nataw ma kun filanan bɛ tugu o la mɛ kalo tile 5 ni ka sɔrɔ k'a kuncɛ mɛ kalo tile 10 ala ka eji baaraw kɛcogo ɲuman nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ye ka ɲumanta ani ɲumansegi k'o nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ye. Amina yarabi Samayira Sanogo ala ka o duwawu minɛ hali bi an bɛ to ni formation in kɛnɛ kan fɛn min ye an karamɔgɔ ye Seku Badara a tun bɛ yen min ni a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ ka ɲɛsin hijidenw ma duwawudenw ani bilasiralikanw caman ka ɲɛsin ba Maliba yɛrɛ ma an ka janga ɲamadali kɛ. Karamɔgɔ ko n'an sera yan an fa minnu bɛ yan an ba minnu bɛ yan an mɔkɛ minnu bɛ yan ko ka Ayidara ka foli lase a bɛɛ ma k'a fɔ ko a ni ce a ye danaya min ta ka da ni agence in kan ani ce a ka kanu na an b'a jigi agencew ka ca taa sira caman bɛ yen mais ka nin jamaba in ye nin bɛɛ k'i ɲɛsin agence Serifila ma an b'a jigiya k'a fɔ kanu de don kanu don wa an bɛ segin a ka kanu don mana okumu kɔnɔna la foyi tɛ anw bolo fo n'a kɛra ka dugawu de ɲini aw fɛ kabi an ma bɔ yan ŋaniya min bɛ aw la hiji ŋaniya talen o ye fɛnba de ye barisabula i bɛ kudafɛn de bɔ ka don a la ka se tigɛ Ala subahana wa taala ka so magɛn ka tila tuguni k'a ka farida dafali k'o fɛnɛ magɛn alors o tuma na depuis sisan hijiden kelen kelen bɛɛ dugawu bɛ ɲini u fɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ kira k'a di sa sahalenw na cogo min na ni hijidenw segira ka na ko dugawu bɛ ɲini u fɛ fo ka taa se tile caman hakɛ ma alors u ka dugawu k'a bɛ jaabi o ma sɔrɔ foyi fɛ o kira kelen b'a fɔ an ye a ka di saw la sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko mɔgɔ min n'i bɔra i ka so ka taa hiji kɛ i y'a kɛ Ala subahana wa taala batoli kama i y'a kɛ Ala subahana wa taala labatoli kama i ka hiji kɔnɔna la i ka tɔɔrɔ ma se maa ma i ka degun ma se maa ma wa i ka degun ma se hali i yɛrɛ kun ma o kɔrɔ ye jumɛn ye hiji tiɲɛni o chartiw bɛ yen n b'a jigiya formateur minnu bɛ yan olu b'o bɛɛ fɔ aw ye fɛn minnu bɛ se ka maa ka hiji tiɲɛ n'a bɛ kɛ ko i taara Makan kɔni i taara Makan mais e ka hiji ma minɛ n b'a dɔn agence Cherifila a tɛ bɔ yan ka sɔrɔ o m'o bɛɛ fɔ aw ye k'o ban o tuma na kira ko ni maa o maa ka hiji dafara i y'a kɛ Ala subahana wa taala batoli kɔnɔ i y'a kɛ Ala batoli kɔnɔna la hiji mago bɛ min na i y'a k'o kɔnɔna la a ka se ka ɲɔgɔn nɔgɔ ko a ka se ka ko to ɲɔgɔn ta la ka se ka hiji a degun minnu b'a kɔnɔna la ka se k'a muɲu k'i balimaw ladon a kɔnɔna la ko walahi ale kira kalenna ko i bɛ segin ka n'i ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ i ba y'i bange don min na i bɛ bɔ i ka jurumu bɛɛ la o la an bɛ o de ɲini Ala fɛ maa minnu bɔra yan ni o ye agence Cherifila tɔgɔ ye minnu bɛna bɔ yan ani minnu bɛna bɔ fan o fan fɛ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan k'u ɲɛ da nin lahɔrɔma yɔrɔ in kan an b'a ɲini Ala fɛ hiji minnu n'u bɛna taa kɛ Ala ka hiji ninnu bɛɛ minɛ
hiji nun keli fanga ya rabbi ama ala ka di ase ya rabbi ama ala ka di akene amba yini ala fe ala ka di ya rabbi ama bara ala ka benya ala ka shiudi ala ka kene odi hiji nun hamin sirla chuko mina amba yini ala fe ya rabbi ama ala ka benyu mamboya ala ka tana o benyu manye akila ka sigini au benyu manye kana du benyu manzoro ya rabbi ama ala ko latike dugo yini au fe halibi ka ke anga jamana surtout ambi wati mina ni wati gelama in kono so mara na ambe dugo nyina obefe jamana ya mako be dugo la amba nyini ala fe anga jamana ala ka klo mage anga jamana ala ka klo mage toro mi mba kono amba nyini ala fe ala ka wuli ere munu mba kono ala ko lu telia ala kan sako dama alaka odo sanman numbela jelemene kuna fani nasra worofe amajira aulaka fo ku feni Kenya sanfe kalanso école supérieure privée de santé Kenedugu aye jonjo di Canada sigi aka kalande mununi oluka kalan kunchera o bara numbela jelen kera ka besibri avril kalo klimuka ani duru de Mamadou Keita togola solamini ashiriara maba chama fe kalande masaw kalande karamogo shirifula jabarani so togola madu ben shirif sumanoni baba Keita de anga janga soro Ni diplôme di kana mun sigilen filɛ a sigira sen ka école de santé Kenedugu ɲɛmaaw de fɛ k'a ɲɛsin u ka sɛrɛkuru 2024-2025 maaw ma. École in tigi yɛrɛ ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin école karamɔgɔw ma k'a sababu kɛ u ka wulikajɔ ni cɛsiri ye cogo min na écoledenw bɛ se ka kalancogo ɲuman sɔrɔ. A ye tasibila fana kɛ k'a ɲɛsin sɛrɛkulu in tɔgɔ dalen don muso mun na n'o ye ale yɛrɛ furumuso ye a ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin o fana ma. An bɛ kɛnɛ min kan bi sɔgɔmada in na ni o samedi don ye o de ye an ka promotion minnu bɔra 2024-2025 an b'a fɛ k'u ka diplôme di u ma. O de an farako ɲɔgɔn ka bi donc a promotion fana a tɔgɔ dalen bɛ n yɛrɛ furumuso n'o ye feu Aminata Ndaw k'a ta a yɛrɛ t'an cɛla bi vraiment an bɛ dugawu de don k'a ye ala ka yafa a ma ala ka a jigiyɔrɔ ɲɛ ala k'a bɔ suma donc maintenant denmisɛnnin minnu filɛ n'u bɛna ka diplôme bɛna d'u ma sisan an bɛ min ɲini u fɛ o de ye diplôme sɔrɔli dɔrɔn tɛ dɛ mais i bɛna min kɛ terrain kan o de bɛ compter kosɛbɛ an kɔni an se ye min ye o de k'u kalan san saba in kɔnɔ an se ye min ye an y'o f'u ye an y'o k'u ye donc a t'olu yɛrɛ de bolo sisan donc u k'an tɔgɔ fana bɔ ka yira k'a fɔ fana u ye min kɛ san saba in kɔnɔ a t'a yira terrain kan vraiment ala k'a kan u ka an k'u lase école lase donc kuma ko tɛ kuma na an nalen min kɔni kɛra vraiment ala y'an fara hɛrɛ la tuguni ala k'an fara hɛrɛ kelen na an bɔra ka hɛrɛ min to an kɔ fana n'an bɛ se ka t'o hɛrɛ kelen fana sɔrɔ an kɔ ala k'a ta san caman natɔ ala k'o yira an na. Kɛnɛ in denbaya tun bɛ mun bolo ni ale ye Nɛnɛ Uri Jalo ye a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a y'a yira récipiendaires la minnu ye u ka diplôme sɔrɔ k'u jija kosɛbɛ ka d'a kan nin ye kalan bannen o bɛna don baara hukumu kɔnɔna la k'a sira ka jan a sira ka gɛlɛ nka n'i ye jija k'i cɛsiri i bɛ se ka nɔ bɔ ko la. Vraiment fɛn min bɛ ne la o ye nisɔndiya ye nisɔndiya de bɛ ne kan bi voilà jeune diplômé ninnu ye choisi ka kɛ marraine ye vraiment o nisɔndiya bɛ na mais n b'a f'u ɲɛna u ye fɛnkɛ dɔ ban u tilala école la mais u bɛna mun entamer vraiment a ma nɔgɔn voilà a ma nɔgɔn f'u ka u cɛsiri voilà u k'u cɛsiri u ka dɔn métier de la santé c'est pas facile vraiment u ka diplôme c'est bien mais mun b'u ɲɛ u ka giri u tɛmɛna mun na ye o se k'u jigi da an ka accompagnement kan à tout moment n'u mago banna dɔrɔn u ka na les conseils tout ce que u mago bɛ fɛn fɛn mun na vraiment on est là pour an bɛ o kama wala fo li ñu yaatu an sira ka dalle ka se ka a ban fana an b'ale fo an b'an fana b'o fo ka mɛtiri fo Kenedugu bɛɛ alhamdulilah an nisɔndiyalen don alhamdulilah an ka diplôme sɔrɔ donc a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban alhamdulilah depuis k'an kɔni ta Kenedugu la foyi tɛ kalan kɔni kɔ baara de bɛ cɛsiri directeur ni a ka surveillant administration bɛɛ lajɛlen cɛsiri de b'u bolo k'a ɲɛsin ekɔlidenw ma donc an b'u fo ka cɛsiri la hali bi ani maître bɛɛ lajɛlen u ka wulikajɔ la n'u ka conseil an bilasirali caman an b'u wele su an b'u wele tile an b'u sɔrɔ k'a daminɛ daminɛ fo ka na se examen kuncɛma yɔrɔ ma an ma problème fosi sɔrɔ a la alhamdulilah n'ala sɔnna an bɔra ni cɛsiri min ye u ye ladilikan min d'an ma donc an b'o kɛwale de kɛ an ka baarakɛyɔrɔ la n'ala ka jɛ ye n'ala sɔnna an b'u kunnawolo ka Mali bɛɛ lajɛlen kunnawolo k'an ka baara kɛ jɛlenya ni tilennenya kan inchallah.
an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni diplôme di kɛnɛ mun sigira école de santé Kɛnɛdugu ɲɛmaaw fɛ sketchiw dɔnkilidaw poème olu caman kɛra a kɛnɛ kan a kuncɛra ni diplôme dili ye ɔkɔlidenw ma. Ali bisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko silamɛya dɛmɛntan kɔnɔ kulu min ni a sigilen don Sherifula kɛnɛyaso ni o ye a dɔgɔtɔrɔso ye u labaarali n'u lakɔlɔsili kama ni o ye commission de coordination et de suivi ye u ka baaraw bɛ senna Mali jamana kɔnɔ Sherifula kɛnɛyaso lahalaw ɲɛdɔnni siratigɛ kan o de kadara kɔnɔ u donna Kangaba section kɔnɔ Sherifula ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen mun tun b'u nɔfɛ Alhamidu Badini ni Abdoulaye Jara de tun don an ka janga ɲamada Commission de coordination et de suivi des centres de santé Sherifula no ekuli munga wulika jobe nyeshin Sherifula kɛnɛyaso ma jamana kɔnɔna o kani tamai anundona araba avril kalot legale ni kana a baaraw kuncɛ manden kɔnɔna la araba avril kalot le mugan ani fila tamaden nunu bismilala nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru tɔndenw fɛ kɔbada o kɔfɛ u taru ɲɛda centre de santé Sherifula kan kɔbada ne ka sɔrɔ la ka masala kɛnɛ sigi o ni comité de gestion maaw cɛ. An bɛ bana caman furakɛ yan tel que paludisme b'o la ani misɛmani wɛrɛ caman b'o la tel que ira hɔti ni ira basi ninnu maternité fɛnɛ bɛ anw fɛ yan iyo bɛ yan n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fɛnɛ b'a accouchement kɛ CPN bɛ kɛ CPN fɛnɛ bɛ kɛ voilà bon activité caman kɔni an b'o kɛ yan. An n'olu ye baro kɛ tiɲɛna hali an y'a sɔrɔ caman kɛra dɛ ka hali majɛ dɔ bɛ an na baaraw kɛ cogoya la o y'o fiɲɛw bɛɛ yira an na tiɲɛna o nisɔndiyaba de b'an na a yɛrɛ min b'an kɔnɔ kɔni ni Ala ma baasi kɛ nin sen na yan'u ka na tuguni a minnu bɛ a majɛ u bɛ sɔn ka dɔgɔya sabida a b'an kɔnɔ an b'a kɛ olu mɔgɔ b'a la cogo min na i n'a fɔ an ɲɛ jɔrɔ n'o ye Serifu Usumani Madani Hayidara a ye bilasirali min di u ma olu fana nana ka min fɔ an ye an b'a fɛ a ka kɛ o kɛ cogoya yɛrɛ la. O dugujɛ alamisa avril kalo tile 23 dɔw ta kɔfɛ an ka taamadenw o y'u kun da foroko kan yen nɔ fana o bisimilala bonya ani karama kɔnɔna na ka t'u ɲɛda centre de santé Sherifula kan n'an taara sɔrɔ an balakan dɔ o y'an sɔn denkurani na ne ka sɔrɔ la ka segi bolo da o ni comité de gestion maaw cɛ. Nisɔndiyaba de bɛ na sɔgɔmada in na parce que dɔgɔtɔrɔso in na o ye mɔgɔ bɛrɛbɛrɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ jigi ko 2 de yɔrɔ na yan tɔɔrɔ foyi t'i sɔrɔ yan n'i nana o bɛ kunbɛn ka ɲɛ wa e bɛ jigi ko ɲuman na o bolo o bɛ ladi ka ɲɛ an karamɔgɔ Hayidara an b'a fɔ ka wari ɲuman dɔn halisa Ala ka si caman d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma a ka baara yɔrɔ Ala ka bɛɛ sabati Ala ka kɛnɛya k'a ye. Bon ni waati na an bɛ foroko bɛ Kangaba fɛ RD Farabakungo ni waati na sa sigida mɔgɔw fɔlɔfɔlɔ kun tɛ bɛrɛ kalama mais sisan faamuyaw nana u bɛna dɔgɔtɔrɔso in na sisan kosɛbɛ nisɔndiya camanba banna par exemple an ka ɲɛmɔgɔ ka bɔ fɔ Bamakɔ ka na an ka dɔgɔtɔrɔso lajɛ yan nɔ vraiment a diyara n ye a bɛnna ma bon an bɛ dugawu ɲini an ka karamɔgɔ fɛ c'est à dire ni fɛn fɛn filɛ a bɛɛ ale ka sababu ye donc an b'a fana fo nin kɛnɛ kan quoi. N'Ala sɔnna ma alhamdulillah baaraw b'an bolo cogo min na a taacogo a ka fisa kosɛbɛ ka d'a kan dɔgɔtɔrɔso an ŋaniya donna an na cogo min na karamɔgɔ ye an bila baara la n'o y'an karamɔgɔ Serifu Usumani Madani Hayidara Sidani kɛnɛya Ala ka dan n'a ma an ye ayiwa a ka kumaw lamɛn n'o ye Amsaru a ye baara kɛ o kɔnɔna na o de ye dusu d'an kɔnɔ ayiwa an ye dɔgɔtɔrɔso labɛnw kɛ o kɔnɔna na depuis an y'a daminɛ Manabugu de la alhamdulillah fo an ye kɛsiri kɛ ka na bɔgɔso jɔ ka a bari ni siman ye n'Ala sɔnna a ma dɔgɔtɔrɔso b'an bolo o lahalaya la bi. O tile kelen kɔnɔna na alamisa dɔw ta kɔfɛ an ka taamadenw u sɔrɔla k'u kun da ɲɛwuleni kan ka na bisimila minɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ye. An bɛ Amsaru mɔgɔw ka dɔgɔtɔrɔso la vraiment o ka dɔgɔtɔrɔso furakɛliw n'a fɛnw depuis a dayɛlɛ la fɔ sisan a kɛcogo bɛɛ ka d'an ye depuis a daminɛ fɔ sisan Ala k'o bolo mɛn u ka baara la ka Serifukɛ yɛrɛ mɛn an bolo min ye Serifu Usumani Madani Hayidara ye a n'a ka denbaya. Dɔgɔtɔrɔso na bon an bɛ baara caman kɛ
an bɛ lajɛliw kɛ foroba lajɛliw a bɛ fɔ o ma consultation curative an b'olu kɛ donc an bɛ petite chirurgie kɛ jogibaatɔw ka prise en charge donc an bɛ jiginniw bɛ k'an fɛ yan peseliw bɛ kɛ yan donc n'a ɲɔgɔnna caman. Bon u ka nali a bɛ nafa caman de ladon parce que a b'an bila ka dɔ fara an ka cɛsiri kan a bɛ tila ka faamuya wɛrɛw d'an ma an tɛ min dɔ baara la u bɛ na an kalaw la a bɛ ka ɲɛtagaba de d'an ma a bɛ ka yɛlɛmaba don an ka baaraw la sabula n'i y'a ye an bɛ nin kɛnɛ in kan an si ma dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ an tɛ foyi dɔn a la mais tɔn ka danaya de an bila a la an ka ɲɛmɔgɔw fana y'a ye anw t'a dɔn mais olu mun b'a dɔn u wulila ka jɔ pour que fɔ an ka se ka k'a dɔnbaga ye o la bi a bɛ ka yɛlɛma caman don an ka baaraw la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔw cogoya la. Bakuruba fɔli la commission de coordination et de suivi n'o ye kulu ye mun ka baara bɛ ɲɛsin centre de santé Sherifla 35 ninnu ma jamana kɔnɔna na o ka n'i taama a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka ɲɛda kura di kɛnɛyaso ninnu ma jamana kɔnɔdenw bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogoya minɛ k'u to u sigiyɔrɔ la. Ali bisa ani kulu ni ɲɔgɔn bolo ni o ye kulu min ni a sigira Sherifla kɛnɛyaso labaarali n'u jateminɛli hukumu kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛmayaso fɛ ni o ye fadi ye ni an fa ka yamaru ye Seyide Sherif Usman Madan Aidara o de kadara kɔnɔ fɛn min ye Sherifla jabaraniso kunnafonidiso ɲɛmayaso ye a ye hakilina ta ka baro kɛ ni kulu maaw ye cogoya min na ka se ka u ka lahalaw dɔn u ka baarakɛtaw ani a sigikun ka taa se u bɔra ka taama minnu olu kɛ sisan Alamidu Badu ni Ablaye Jara ka kuma galama la an ka janga ɲamadali kɛ. Commission de coordination et de suivi o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigila sen kan Fédération Ansar Dine International ma n'a ka cɛw bɛ ɲɛsin dɔgɔtɔrɔsow olu tɔpɔtɔli ma maa 9 de bɛ kulu in kɔnɔna na wa o ka baara bɛ ɲɛsin fɛn minnu ma bakuruba fɔ la o de ye commission ye conseil d'administration ka laɲini dɔ de ka se ka commission sigi sen kan min bɛ kunnafoniw ɲini ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la Mali fantan naani bɛɛ ka lase sanfɛso ma commission in fana an b'a dɔn dɔgɔtɔrɔso sigila ni an karamɔgɔ Sherif Usman Madan Haidara n'ale ka hakilina de ye o min ye ka se ka maliyɛndenw lafiya furakɛli nasira fɛ o min ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ dayɛlɛli kun ye o la commission sigili kunbaw la a b'a la o hakilina in bɛ se ka lawaleya cogo di an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ Mali fantan ani naani bɛɛ o la a b'an ka sigikun na kalo saba an bɛ rapport fara ɲɔgɔn kan mun tila dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔ an b'a ka rapport ba kelen k'a ɲɛsin k'a ci an ka sanfɛmɔgɔw ma n'o ye direction exécutive ye ni o dɔ ye ADN Mali ye n'o dɔ ye FADI ye n'o dɔ ye conseil d'administration ye donc la n'olu ye rapport olu kan ka min kɛ olu bɛ o kɛ a b'an ka baaraw fana la tuma ni tuma ka bɔ ka yala ka taa an sen jɔ dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔ k'a lajɛ baaraw bɛ ka kɛ kɛcogo jumɛn na yala a bɛ kɛ n'an karamɔgɔ ka laɲini wa n'o de ye mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min furakɛli nasiraw fɛ yala a bɛ kɛ jamana yɛrɛ ka sariyaw kɔnɔ wa an bɛ bɔ an bɛ taa o sɛgɛsɛgɛliw kɛ terrain kan dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ donc o baara in an b'o de la nin an kalo kelen o la an nimisi wasalen don sabu an ye min ye terrain an ye k'a fɔ ɲɛtagaw bɛ yen an tun ye laɲini kɛ ka tɛmɛ an ka tɛmɛ nin fɔlɔw la an ye k'a fɔ yɛlɛmaw donna kow la yɔrɔ caman na an ye fɛn fɛn laɲiniw fɛ o ye caman ta laɲini ninnu na minnu ma se ka kɛ fɔlɔ an b'u nɔfɛ pour que olu bɛɛ bɛ se ka lawaleya cogo min yaasa furakɛli bɛ se ka kɛ cogo min nɔgɔya la centre de santé Sheriflaw la Mali fantan naani bɛɛ o min ye an karamɔgɔ Sherif Usman Madan Haidara o min ye o ka laɲini ye. Ka kɛ ni kulu in ka kuntilennaw lawaleyali ye o ye kalo kelen taama bolo da ni ka t'u ɲɛ da centre de santé Sherifla o 35 minnu bɛ jamana kɔnɔna na ka hakili falenfalenw kɛ cogoya minɛ laɲini olu bɛ se sabati. Kabini nin kalo in daminɛna an bɛ tagama in na laɲiniba min b'a la o de ye ka an ka dɔgɔtɔrɔso ninnu ka bɔ ka o supervision kɛ o kɔrɔ an bɛna ɲɛ da o kan ka baara taabolo lajɛ dɔgɔtɔrɔso baara kɛbalaw yɛrɛ ani baara dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kalifalen don kulu min na n'an b'a fɔ olu ma ko comité de gestion ka olu fana jateminɛ a ko la baara minnu bɛ ka kɛ cogo minnu na an bɛ k'o olu ɲɛɲini o la ka jateminɛ est-ce que laɲini ye min ye baara ninnu kɛcogo la ni a bɛ ka kɛ ten o la ni majɛ minnu b'a la an b'olu dafa ɲɔgɔn bolo ni minnu ka ɲi an bɛ olu jɛ ka o sankɔrɔta ɲɔgɔn fɛ o la i b'a ye baara in kɔnɔna na an bɛ c'est du donner recevoir an bɛ dili kɛ i b'a ye an yɛrɛ fana bɛ sɔrɔli kɛ expérience la yɔrɔ caman na o la an b'a lajɛ minnu ka ɲi ɲuman minnu b'a la o ka se ka lawaleya fan bɛɛ fɛ o la minnu bɛ yen n'o ye majɛ ye an bɛ olu ladilan o de ye an ka tagama in yɛrɛ fanba ye.
Fédération Ansardine International o ka cɛbɔ mun kun bɛ ni taama in kɔnɔna na a y'i ka nisɔndiya da kɛnɛmaya ni k'a jira k'a fɔ ko ni wulikajɔ n'a ɲɔgɔnna o n'a kɛ sababu ye ka ɲɛda kura di centre de santé Sherifla ninnu ma jamana kɔnɔ. Kalo kelen tagama in a kɛra wasa ye an nisɔndiyara an sewara sabula an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka comité ninnu ani an ka sous-section ninnu ani section ninnu vraiment u ye baara in u y'a faamu dɔgɔtɔrɔsow jɔra hali n'a sɔrɔ dɔw jɔcogo kun ma ɲa parce que nin ye tagama ye siɲɛ filanan de filanan in na an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la u seginna dɔgɔtɔrɔso ninnu kan k'u jɔ ka ɲa dɔgɔtɔrɔw faamu mun kun tɛ dɔgɔtɔrɔw la olu taara formation kɛ faamuw di dira donc population yɛrɛ fana kuma yɔrɔ minnu faamu n'u kuma danaya sɔrɔ population yɛrɛ fana ye danaya sɔrɔ population fana bɛ kana u furakɛ wa population b'u k'u tanu sigida fan bɛɛ la o kɛra ma sewa ko ye o kɛra ma vraiment nisɔndiya ko ye tiɲɛ yɛrɛ la wa an population ɲininka fana u ko tiɲɛ na an ka foli fɔ an ka karamɔgɔw ye sabula u ye mɔgɔ minnu bila yan nɔ vraiment bravo dɔgɔtɔrɔw ka baara ka ɲi wa comité minnu bɛ yan wala kelen association minnu fana bɛ yan olu fana vraiment hadamadenya b'u la layidu b'u la hɔrɔnya b'u la ko k'o foli lase an karamɔgɔ ma ni Ala ka jɛ k'a ye tiɲɛ na bi na Mali kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso 30 ani kɔ ANSAR sera ka min jɔ dɔwɛrɛ foyi tɛ fo jamanadenw ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya min na vraiment o kɛra nisɔndiyako y'an bolo comme tournée kun kan ka cɛ bi alhamdulillah an filɛ nin ɲɛweleni yan ni ɲɛwelen dɔgɔtɔrɔso ta ka lajɛ vraiment i bɛ nisɔndiya yɔrɔ jɔra ka ɲa yɔrɔ saniyalen don dɔgɔtɔrɔw bɛ baara la n'u ka blouson famuw b'u la banabaatɔw bɛ ka na u bɛ ka taa nisɔndiyalen bɛ ka taa ni kolo mun sigila sen kan n'a ka wulikajɔ bɛ ɲɛsin Sherifla kɛnɛyasow ma ka kɔn ni taama ɲɛ o ye wulikajɔ caman boloda yaasa ka taa kɛnɛyaso ninnu ka lahala dɔn degun gɛlɛya ani majɛ minnu bɛ baara la ka se k'u latilen wa Bamako yan nɔ janvier kalo kɔnɔna na o ye kalan dɔ boloda ni k'a ɲɛsin kɛnɛya tigilamaw ani comité de gestion mɔgɔw ma kɛnɛyaso ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la. An bɔ Mali jamana kɔnɔ an b'a kunda Côte d'Ivoire jamana kan a ka Côte d'Ivoire jamana taama hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Aidara a ye wajuli kɛnɛba ɲɛnamaya kumasikaw fɛ yen ka bɛn avril kalo tile 22 ma Kadija Tarawele Jagarija Dambele Mohamed Kone ka sɔrɔlen Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli kɛ olu kan. Ajeme commune tɛmɛnen kɔ Abidjan Kumasi sigida de ye a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Aidara na taama ɲɔgɔn bisimila. Dolati kɛnɛba min bɛ kumasikaw fɛ yen ko terrain inshallah a fara Mandenbe na ko da kɔnɔ ɲi wajuli kɛnɛ belebele in ka kɛ a seere ye min bɛ ɲɛnamaya sirifikɛ fɛ a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Aidara n'a sinsin bɛ bɛn ni daha ani ɲɔgɔn mago to kan silamaw bɔra Kumasi n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ u fari foni ne sirifikɛ dafɛ wolokansigi ka dakuruɲaw jigisigi dakuruɲaw kundo diinɛ la pasali dakuruɲaw kundo ni maa baden minnu kun bɛ tere inshallah ka Kumasi denmisɛnnin kunda maakɔrɔ kunda silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ Abidjan kominu bɛɛ lajɛlen la u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sirifikɛ la a ka wajuli sinsinna fɛn min kan o ye silamɛya diinɛ karabali tɛrɔ bere ti ta maa nɔfɛ bamuru ti ta maa nɔfɛ marifa ti ta i nɔfɛ ko fɔ i ka kɛ silamɛ ye diyagoya ko silamɛya bɛ maa yɛrɛ ŋaniya de rɔ ka dɔn k'a fɔ dali masa y'i da k'i bila dugukolo in kɔ ka i ti foyi k'a ɲinɛmɔ i yɛrɛ ka ala lasɔrɔ sira ɲini k'a minɛ o ala lasɔrɔ sira in ye silamɛya de ye sirifikɛ ka fɔ la. Vraiment an ye nisɔndiya sɔrɔ a la sabula ala kuma a fa ka bɔ an bɛɛ lajɛlen ma fana an nana kuma min bɛ fɔ nafa ka bɔ an ma donc vraiment an nisɔndiya don ala laɲini ni ala ka sini kɛnɛya di bɛɛ an bɛ to ka ɲɔgɔn lamɛn vraiment an tɛ ala ɲɔgɔn ma a nafa caman b'a la musoya kɔnɔna ko caman bɛ yen cɛw minɛ cogo an b'o dɔn jamana yɛrɛ bɛ sigi ni bɛɛ ye an bɛ bolow di ɲɔgɔn ma labɛn bɛ sabati jamana kɔnɔna nin wajibiba façon an bɛ an cogoyaw di mɔgɔw ma ka bɛn sabati jamana vraiment ne yɛrɛ balimamuso n'a ye Fana Koyita ye Aja Fana Koyita ale bɛ marraine ye ka ɲamakalamuso yɛrɛ de bɛ yen ani Aja Sarata n'o ye Sɛku yɛrɛ ka madamu ye ka ɲamakalamuso de bɛ yen donc ne dɔ la ka n da kɛ u da ye sinon marraine yɛrɛ de ye ko belebeleba kɛ sisan an ka foli belebeleba ba ye n'o ye Aja Fana Koyita ye
ale ni kira sannan pan ale kala mare silamaya de meto ansaru kumasi uye wale nyuma ndombole ke kanyeshe baniga wulo kanzige asayada Sherifo Ahmed Tijani Haidaramo wajin konnana ay na fa chama soro an gote fen chama do silamaya la an tu yanke aka de tuer silamaya to c'est la niveau de ma vraiment nimi silamaya ibalma min na silamaya ni be nigi wala ka c'est niveau de ma wa o kewale avec sababu o tigu yoro ma jani ka bo silamaya ma wa ka la be se silamaya ma ni ala je bi tian konnana silamaya dugumba de soro ni le comportement na nyona wi ya sa din national code ya famu kan ke aka temu ye ka se ka silamaya yɛrɛ wala ka fɔ ni mɔgɔ kala silamɛ ye o tɛ i banni ye sɛbɛn la walama i ɲɔgɔnnaw na minnu ma i ka sira faamu wa silamɛya yɛrɛ fana tɛ jagoya ye k'a fɔ ko mɔgɔ ka karaba ka don a la silamɛya ye dusukun ko ni i ni y'a faamu ni hakili y'a faamu min de b'a accepter yanni i bɛ don a la wala wajibi tɛ donc sɛbɛn bɛ ka o de walawala anw ye wa silamɛw bɛ ka o de faamu wa ka kuma jogo yɛrɛ kan fana ni kɛra silamɛ ye silamɛya tɛ taa jogo ɲumanya min kɔ vraiment a ye anw balo caman na wa an dusukun fara kosɛbɛ limaniyaw la nin kɛnɛ in kɔnɔna na wa an y'a jateminɛ yanni a ka se anw fɛ yan a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛna a bɛɛ kɛla wasa ye sabula mɔgɔw y'a faamu wa ka tila k'o yɛrɛ feere ala ma n'o baya layidu wɔɔrɔ tali wa e yɛrɛ ka kɛnɛ in fana lajɛ kumasikaw y'a faamu jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ kumasi ka na ni kɛnɛ ba in fa a tila ka fara autoritew kan vraiment an mago tun ye min na ala sɔnna ma laɲiniw bɛɛ sɔrɔla nin baara in kɔnɔna na. Ama uladoniya k'a fɔ silamɛya donga layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya tara Sherifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali a sɛjada Sherifo Ahmed Tijani Haidara bolo nka min da jɔra maaw hakili fɛ baya tabaw la o y'an balima sifinnaka dɔ ye silama kun don kun min y'a bɔ silamaya la ka don kerecɛnya la o b'a ni ala cɛ nka Sherifikɛ ka dakuruɲɛw lamɛnnen maɲi labanna ka bɔ kerecɛnya la ka segin silamaya la ni silamaya donga layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya tali ye Bamada ni mɔden ni Basidan Tarawele mɔden bolo Mali silamaw ka ɲɛmaaba de a sɛjada Sherifo Ahmed Tijani Haidara duwawu do sɔrɔla ka kɛ Konowari jamana basigili ani farafinna tile bi yan b'a jamana bɛɛ lajɛlen basigili n'a kolo sumani na. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Musa Fɔnba ale ka ɲininiw don. Farafina Toma Union Africaine ni farafina cɛcɛ kana jamana sababu Mali, Burkina ani Niger jɛkulu kɔnɔ Alliance des États du Sahel AES u ni ɲɔgɔn cɛ jɛ na kɔrɔ don. Ni ye kuma ye min bɔra Farafina Toma Union Africaine ɲɛmaaya munumunu da ɲɛma de da ni o ye Burundi jamana ɲɛma Général Evariste Ndayishimiye ye ka bɛn ni dɛnɛndɛmɛnen ye Burkina Faaba la Ouaga a nankun bɛ bɔ ɲɛna kapitɛni Ibrahim Traoré fɛ yen. A y'a jira Burkina Faaba la Ouaga kapitɛni Ibrahim Traoré Alliance des États du Sahel AES ɲɛmaaya munumunu da ɲɛma la k'a fɔ Farafina Toma Union Africaine bɛ AES jamanaw dafɛ. A bɔlen a y'a yira kunnafoni dilaw la fana k'a fɔ ani kapitɛni Ibrahim Traoré ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ale min bɛ farafina cɛcɛ kana jamana sababu ka jɛkulu AES ɲɛmaaya la bi nafaba sɔrɔla a la a ko n'a seginna ka taa Farafina Toma Union Africaine kɔnɔ a n'a sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin farafina jamana ɲɛmaaw ma o sɛbɛnni ye min bɛna kɛ a fɛ jamana sababu kun kan sinsin bɛna kɛ o de ka Farafina Toma Union Africaine jamana ɲɛmaaw fɛ ni ka jɛkura nun don Farafina Toma Union Africaine ni cɛcɛ kana jamana sababu ka jɛkulu AES cɛ a ko Farafina Toma Union Africaine kan ka kɛ babili ye Burkina ka denw ni farafina jamana tɔw denw ka ɲɔgɔn sɔrɔ la a ko Farafina Toma Union Africaine kan ka kɛ babili ye Burkina fanga bondaw ni Farafina Toma Union Africaine fanga bondaw cɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la a ko a ye jamana ɲɛmaa min ye Burkina jamana kunna n'o ye kapitɛni Ibrahim Traoré ye maa don maa cɛsirilen maa jara gɛlɛn maa min ka laɲini ye a ka jamana bɛɛ n'a basigi ye n'o ye Burkina ye. Kabini février kalo tile 28 ni Ameriki jamana ye Iran jamana da don Ameriki jamana ka kɛlɛkɛ mina ni y'a sigi sigiyɔrɔma 3 kelen bɛɛ lajɛlen taa bɛ kɛlɛ lɔ ka ban wa walasa Ameriki jamana ka se ka o taalen lasegi a nɔ na n'o ye sigiyɔrɔma 3 kelen ye san 5 ka taa se san 6 ma Ameriki jamana b'o de kɛ a ɲinini na
madoka mado mami mi wele ko gianlunka difewo hakili jagabola badu Italy kauka kuna fone disoba republika la surasiya kunga ako Amerika jamana chene minno na kun keleke minangunda abe sanduru kata se san woromo abode ke wala sa akase ka chene nunu no na bla ane iranje kelelo ko wako obike sababu ye ka Amerika jamana joro dogoya afade jamana khoro no yeshini ako fene dafe Amerika jamana nyama Donald Trump ko ye keleke ku keminye ko fo aka yelema do Iran jamana fanga sigi chugula ne bi jamana nyama uboli ye kele ngono kwa desera kuke ako bi Amerika jamana nyama Donald Trump abeka laje abese ka bokele ngono ni bunya ni nye chugo mi ode atu aba feki bala Iran jamana guni dola guni mi nabe Iran jamana worudu yamba fe minu nye guni ziri bawiye dine tabulu du minu mi wele ko suniti no suna mowi nga Iran yere fanga ane Iran jamana de famba obe tabulu mi nga oyeshiyai o ko Amerika jamana tame ake inafo akeme ko guni mine Iran jamana la abara ta guni zigi bawiye mowiye minu ne Iran fanga de haglina kelena dine nasara fe suna mo do no suniti wiye Italy kuna fondi diso republika aya iraka fo bi Amerika jamana nyama Donald Trump mago be toko de la kuna fone disula wala sa wasadeziki kalata nganga kende vamuru kalola ani toko kase o wasadeziki kalata la ka fanga nyindi ndoka zeka wasade famba suro o fene dafe Italy ka uka kuna fone diso republika ya jiraka fo jie dangoro ba wulon vla no ye G7 ye oluka la jeni nganga ke Faransi do na taula kere ni nyana juin kalot letane duru ka fo Amerika jamana nyama Donald Trump bi ya kene ka kwa be bala ma chamana na duma ye kene ka Faransi ba wala je mina ke Faransi di oye gwele ya to bonya ne ye Amerika jamana nyama Donald Trump ni dangoro ba woro to uche no ye G7 abe so nga fo ka bi to fanga jafe Amerika ninga ye la je ngene ka bololo na srafe nga o shiti do mo gwele ya la ani jamana to uche Italy ka kuna foni disoye ajira ka fo Emmanuel Macron mi jamana nyama ye Faransi ni ale de be la ke dangoro ba wolo lauka la je bismillah ba ye Faransi ka jira ka fa kada ye Amerika jamana nyama Donald Trump ga ye keneka aye la je imdo che ka bo adola ka bla duguje la juin kalot letani nani kunya kedo ye nga Emmanuel Macron ya bla juin kalot letani duru la ba o juin kalot letani nani be beni Amerika jamana nyama Donald Trump ka bangene sangume ye no ye anniversaire ye Emmanuel Macron yo beke Donald Trump ye nga kosa ina Emmanuel Macron ni Donald Trump ye nyonzoro minge nga juro kube sirafe ukakora fo yele la nyondaka Italy ka ukakuna foni diso no ye republika ye ayajira ka fo makana nyine ko Amerika jamana nyama Donald Trump jie dangoro ba mugaw ni jie dangoro ba wolo law ye nga dangoro ba mugaw venega jekulube ko G20 o la jeme nga ke Amerika dugu bala Miami December kalo nata aye wele bla irisila jamana nyama Vladimir Putin mo nasarala setigi jamana ube ko minge ujuguye ka kada ye ko Vladimir Putin nga ye G20 keneka ba o Vladimir Putin yere ye G20 jamana do manyema ye o temene ko je dangoro ba wolo vla ko la je mingera no ye G7 ni Turki jamana maye akeneka Donald Trump la ba besongi ta o fe ki banga ye o ta ka la je keneka mimeke Turki dugubala Ankara juye kalo nata ko ke tajuru saraye Turki jamana nyama Recep Tayyip Erdogan na abanina kana G7 keneka chedo Turki jamana nyama kemeka be hakilina tike gafo otaka la jabe mena ke afi Ankara juye kalo la ko Amerika jamana nyama Donald Trump na ye akeneka nga kosa ina Donald Trump dafie bochugo kanyeshi otato jamana umo na maye keneka akana bala mana bawo Donald Trump nyugumbe otato jamana chama na kubana kafara aka Iran jamana kelelilo pete exeta ni oye Donald Trump ka surasi ya ministry ale rabora kosa ina ninga jamana fla mafia ya Faransi ani Angleterre ulu minongo ubina laje ka kelebulo mi meke detroit mozo kwa jibulo alakana kelebulo ye pet exet ye ajira ka fo kuma nangi do fo do jamana fla nunu Faransi ni Angleterre jamana jole unde kuma bese gijigi da minonga lakana ko nasira fe ni me ko fo chugo chene unye minu meka na ni fiye ye Amerika jamana ni ajenyo jamana uche
Iran ka minisiri min ɲɛsinbɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Abbas Arakchi a y'a jira Pakistan kaw ka surasiya ɲɛmaaba la a selen Islamabad ka sabu kɛ Pakistan ma ɲɛmaw ye a wele tiɲɛ don a banna ka na sigikafɔ la ani Amérique jamana cɛ nka an yɛrɛw mago bɛ aw la sa aw fɛnɛ ka na fɛn dɔ fɔ aw yɛrɛw ye nin tɛ sigi ye ani Amérique jamana cɛ an ka faaba la Islamabad nin ye aw ni an yɛrɛw de ni ɲɔgɔn cɛ ye Abbas Arakchi Iran jamana ta fa ye min ye sigikafɔ ani Amérique jamana cɛ a taar'o da Pakistan jamana ma ɲɛmaw tulo ka a bisimilala Pakistan kaw ka surasiya ɲɛmaaba de fɛ Al Jazeera jabaranizo katarekaw fɛ o y'a jira k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya fanba bolila fɛn min kan o ye bɛn ni basigi ye Iran jamana ni Amérique jamana cɛ Iran jamana ni arabula cɛ kɔnɔ na o fɛnɛ dafɛ professeur Jeffrey Sessions Amérique jamana sanfɛ kalanso min n'a bɛ wele ko Université Columbia Amérique duguba la New York o bolofara ɲɛmaaba don tɔgɔtigiba don a y'a jira laseli dɔ senfɛ ani Amérique jamana kunnafonidilaba cɛ min bɛ wele ko Tucker Carlson kɛlɛ bilen bɛ Russie ni Ukraine cɛ kuma min ni nazarala setigi jamanaw kun dafɛ kunnafonidila si ka na Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin fɛ yen ale de bɔra Amérique ni ka nin sigi ni Vladimir Putin ye Vladimir Putin fɛ ko ye min ye k'o fɔ a ye kɛlɛ yɛrɛ kɛ kun ye min ye kɛlɛ nana na cogo min na bin kɛra Russie jamana ka k'o tiɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ a ye n'a kun digira nazarala setigi jamana ɲɛmaaw la ni dɔw yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ a man kan a ka don nazarala tɔma Union Européenne jamana dɔrɔn o kunnafonidilaba in de don Tucker Carlson na tɔgɔtigiba don Amérique kunnafonidi in kɛra sanfɛ kalanso ɲɛmaa in fɛ Jeffrey Sessions ni Tucker Carlson de cɛ Jeffrey Sessions a ko Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a bɛ se a kana kɛlɛ in warawuli bilen ani Iran jamana cɛ n'a y'a kɛ kɛlɛ in laban a bɛ taa k'a bolo da k'a kɛ diɲɛ kɛlɛ ye n'o ye foroba kɛlɛ ye 3e guerre mondiale a ko Donald Trump kan ka cogo bɛɛ kɛ ka kɛlɛ in dalen to a kana wuli bilen bawo ko n'a kɛra wuli fɛn ye maa si tɛna se k'a kunbɛn a tɛna se ka dansera la bilen a ko bawo ko Iran jamana labɛn bɛ n'a ka mugu filitaw ye ni Amérique jamana ye kɛlɛ da don Iran jamana na mugu filitɔ a n'a fili arabula jamanaw nɔ n'o ye Saudiyaw ni Kataru ni Baharayiniw ni Émirats Arabes Unis ni Kuwaitiw ye a n'a fili Bani Israël kan wa dɔnnen don fana k'a fɔ Amérique jamana ka sanfɛfɛnw kun bɛ lanw minnu kun bɛ arabula jamana ninnu nɔ ani Bani Israël u tɛ se ka Iran jamana mugu filitaw kunbɛn u y'u danw jira o dɔn bɛ bɛɛ fɛ arabula jamana ninnu min ji bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kuwaji de don ji ninnu bɛ ladilade ni ka kɔgɔ sɛnsɛn ka bɔ u la k'u kɛ ji min da ye ni Iran jamana kɛra mugu filifɛn ye o ji labaara yɔrɔ ninnu kan kuwaji bɛ bayɛlɛma ka kɛ ji min da ye yɔrɔ min arabula jamanaw nɔ o ye ji ko mago selen ye arabula jamana denw ma nin si tɛ ɲuman ye Amérique jamana ma nin si tɛ ɲuman ye arabula jamanaw ma o kumana ko ni Donald Trump bɛ se a kan ka mankan in dalen to ye dɔ ye Nazaralatoma Union Européenne ka lajɛ min kɛra Chypre a ye Nazaralatoma Union Européenne jamanaw ka farafarali danbɛda ka bɛɛ ye tiɲɛ don ɲaɲani kun ka bɔ u kɛ don ka ɲɔgɔn sɔrɔ Chypre k'a fɔ euro wari miliyari 90 min kun layidu ta kun bɛ Ukraine ɲamana ye ni dɔw kun bɛ k'u banamini ani dili cɛ Nazaralatoma Union Européenne ma ɲɛmaw la i n'a fɔ Hongirikaw ka minisiri ɲɛma min bira kalatarɔ Viktor Orban ko fini kan bɛ da labila bɛ bi euro wari miliyari 90 ina se bɔsa ka di Ukraine ɲamana ma nka ta bɛɛ farafarali bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Ukraine ɲamana doni n'a dobaliya la Nazaralatoma Union Européenne kɔnɔ Estoninkaw ka minisiri ɲɛma Christian Michel ale y'a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ a kɔrɔtɔn bɛ Ukraine jamana doni na Nazaralatoma Union Européenne kɔnɔ ka kɛ a tɔn jamana ye nka Croatie minisiri ɲɛma Andrej Plenković ale y'a jira k'a fɔ yɛrɛnɛgɛnkan don n'a bɛ maa min kɔnɔ ko Ukraine jamana ko da yɛlɛtɔ don a ye a ka don Nazaralatoma Union Européenne kɔnɔ ka bɛn ni san 2027 nata janvier kalo tile gale ko kɛcogo tɛ la maa dɔw fɛnɛ bɛ minnu ma sɔn u tɔgɔ ka fɔ u y'u dɛn ka kunnafoni di kunnafonidisow ma i n'a fɔ politikiw kunnafonidiso ka fɔ tiɲɛ don ɲaɲani ka bɔ bi Nazaralatoma Union Européenne kɔnɔ ka sanga ni Viktor Orban bili ye wasadensigi kalata la Hongrie jamana kɔnɔ ka semo Nazaralatoma Union Européenne hakilinaw tali la ko nka a bɛ i n'a fɔ Viktor Orban yɛrɛ ka yeli kunda kun ka di Nazaralatoma Union Européenne na ka sabu k'ale bɛ jɔ kɛnɛ kan jalaki la k'a fɔ a ma jɛ ni nin ye Ukraine jamana kunga bɛɛ lajɛlen fɛnɛ b'i sɛmɛ ale la
k'i da k'i b'o ye k'a fɔ ko wa ko Hongrie jamana ɲɛmaa Viktor Orban de banna o kumana a tɛ se kɛ ko nka o bi ko min ye nin ye sa ni Ukraine dun ni man di maa caman ɲɛ n'o tɛ se k'a fɔ a bɛ diyagoya o bɛɛ de ka sa u k'u jɔ kɛnɛ kan jalaki la k'a fɔ u fɛ ko tɛ Ukraine jamana donni ye nansaralatɔma Union européenne na o tɛ ko nɔgɔ ye a jamanaw ma nansaralatɔma Union européenne a conseil européen ɲɛmaa ni o ye Antonio Costa ye o yɛrɛ y'a jira kɛnɛ kan jalaki la Ukraine kunnafonidilaw ye minnu ko bɛ Chypre k'a fɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ Ukraine jamana don dɔ tɛ nansaralatɔma Union européenne kɔnɔ nin kuma in nɔ baara caman de bɛ yen minnu kan ka kɛ ka taa se a donni ma. Salanga bi bamananga kunnafoni kuncɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko k'a daminɛ fɛn min sibiri avril kalo tile 25 sufɛ nɛgɛ ɲɛ 21 21h ko fɛn min ye couvre-feu ye jamana marabaw ye o laada in sigi min o bɛna to senna fɔ heure 72 ɲɔgɔnna 72h Bamakɔ ni a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ jamanaden bɛɛ fɛ nin waati kofɔni minnu dantigɛlen filɛ jamana ɲɛmaaw fɛ bɛɛ ka sabati i sigiyɔrɔ la ka sariya ninnu labato fo ka taa sɔrɔ danganiya sɔrɔla kow bɛɛ lajɛlen na bataki tɛgɛnɔ bilala baba kɔmanan de fɛ ni o ye Abdulayi Kulubali ye o de fana bɛ dan sigi bi bamananga kunnafoni sɔrɔ na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya sofɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an mɛn waati wɛrɛ ta n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na.